tile saba baara Mali maire bɛɛ lajɛlen u bɛna o de kɛ Bamako mun ye centre international de conférence de Bamako ye o tile saba baara senfɛ mun y'o haminako ye u bɛna o da ɲamaw tulo kan Yakuba Traoré n'ale y'u ka kulu ɲama ye an ka ale lamɛn. Minnu bɛ baara ninnu na f'olu hakili ka sigi baara kɔnɔ o de y'a to an ko jamana ɲɛmɔgɔw ma tiɲɛ yɛrɛ la anw ye gafe min labɛn n'o ye an ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ gafe min kɔnɔ n'an b'a fɔ ma tubabukan na ko memorandum hakilina caman b'a kɔnɔ nka n ye dama de fɔ fɔlɔ o ye anw bɛ jɛkuluba min na n'o ye an ka association ye jamana k'o lakodɔn k'a fɔ ko o ye jɛkulu ye jɛkulu min ni a bɛ jamana nafa o ka lakodɔn o cogo la filanan u ka dɔn k'a fɔ ko sariya minnu taara ko yɛrɛmarakafo bɛ tɔgɔtɔ n'o ye mara cɛmaboli bɛ baara n'u ye an ka sabali ka danaya da an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an ka se k'o sɛbɛn ninnu bato o b'a jira k'a fɔ ko ni jamana bɛ kungo dɔ d'an ma kungo ye jumɛn ye o ye ka lakɔli tɔgɔtɔ o ye ka ji ɲumanw di jamanadenw ma o ye ka tɔgɔ di kungodaw kana. Ni lajɛrɛ belebele min filɛ nin ye ni nin ye ale tako 15nan ye ni Mali maire bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye fana gɛlɛya minnu b'u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya maire musolakaw olu fana ko haminakow ka olu fɔ Mariam Jara n'ale ye Sokolo maire dankan 2nan ye an ka ale lamɛn. A bɛna nafaba de ɲɛ anw ye pour que anw bɛ kɔfɛ ka fisa anw ma kosɛbɛ parce que sécurité ba de bɛ anw fɛ yen ni jamanatigi y'anw wele n'o ye Achim Koita colonel Achim Koita ko an ka na sigi an ka kuma o ye belebeleba ye o ye Ala tanu ye anw maire surtout anw muso anw bɛ sɛgɛn na dɛ anw bɛ ɲani na an kɔni bɛ commune kun mais lafiya t'a ɲɛ. Maa caman kɔni fɛ ni lajɛrɛ sugu minnu filɛ nin ye sabula maa caman fɛ ni lajɛrɛ sugu ka da ka jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔna la a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka kan kelen fɔ Général Keba Sangare n'ale ye Buguni gouverneur ye an ka ale lamɛn. Donc an b'a fɔ tare parce que a mɛnna nin ma kɛ nin mun fana ka se ka kɛ sisan an b'a fɔ alhamdulila bon ni maaw jɛra kɔni a bɛ ɲɔgɔn bilasira musakaw commune n'i y'a jateminɛ commune dɔw bɛ musaka ka dɔgɔ dɔw bɛ dɔ b'u bolo donc an bɛna lajɛ a ko fɛn fɛn bɛna kɛ o ye jamana ɲɛta ye ani population mun b'a bolo olu bɛ se ka nafa sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ. Ni lajɛrɛ in kɔni senfɛ mun ye Mali maire kɔni ye u y'a jira k'a fɔ mun kɔni ye sariya sunba kura ye u na ale kɔnɔ ko ka ɲini k'a dɔn kosɛbɛ cogo min na n'u seginna ka taa u ka sigidaw la u bɛ se ka da u ka maaw tulo kan sani kalafiliba yɛrɛ don cɛ n'o ye juin kalo tile 18 nata ye. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.